Kunnafoni bakuruba o ye kelen bi o de ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana minisiri ɲɛmaa ye a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka sanga ni hakilinaw ye minnu ni o taara Mali jamana minisiriw ka lajɛrɛ laban senfɛ Conseil des ministres ni y'an don kan ye bi. An bɛ waleɲumandɔn foli kɛ k'a lase aw ma fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen walawale bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔna kun ka kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen aw dangana kunnafoni daminɛ na an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana minisiri ɲɛmaa ye ni o ye Général de division Abdoulaye Maïga ka fara sɔrɔ ko minisiri kan u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya min ni o kɛra ka sanga ni hakilinaw ye minnu ni o taara Mali jamana minisiriw ka lajɛrɛ senfɛ Conseil des ministres laban minnu kɛra an b'a jira aw la k'a fɔ ko kunnafoni di kɛnɛ a bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya na dakunba saba de la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Siribe ni Seydou Ɲare de y'a seereya an ka jan ka ɲamadali kɛ. Ka kɛɲɛ ni février kalo tile 5 ye san 2025 Conseil des ministres min kɛra o don na hakilina kura caman tara k'a ɲɛsin jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati la fɛɛrɛ ninnu dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kan o dɔ ye nɛgɛjuru sira citaw i n'a fɔ Orange Money fo ka taa se Move Money ma o n'a ɲɔgɔnna caman kɛmɛ sirada tan bɛna tigɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen kun ni o ye taxi ye n'i bɛna crédit 200 ta 20 bɛ tigɛ ka bɔ i kun walima i bɛna 2000 retraite kɛ 40 bɛ tigɛ ka bɔ i kun o taxi décret de tara Conseil ministre kɔnɔ min na a kun tɛ fɛn wɛrɛ ka se ka jamana dɛmɛ ka bɔ ni waati gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Société minnu ka baara ye ka téléphone baara kɛ ou bien ka internet baara kɛ donc an y'a yira k'a fɔ société saba de b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ Malitel, Celitel ani Orange donc olu société saba minnu bɛ téléphone baara la an y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta u ka chiffre d'affaires la donc n'u ye feere kɛ u bɛ nafolo min sɔrɔ o de tɔgɔ chiffre d'affaires donc u ka o feere in an tun bɛ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta o la pour que ka se k'o di trésor ma budget ma pour que ka se ka baara kɛ n'o ye i kɛ o kɛ ka carte de recharge san kɛmɛ sarada la i ka contribution kɛ 10 ye u ka prélever pour que k'a bila fond kɔnɔ donc i kɛ o kɛ ka na carte de recharge san kɛmɛ sarada la temps bɛ i bɛ temps contribuer u b'o prélever k'a bila fond kɔnɔ. Ni fɛɛrɛw minnu tara don nataw la a bɛɛ bɛna bila sen kan ko sabula k'a bɛ waati jan bɔ dɛmɛ foyi tɛ ka kɛ an ka jamana ye ka bɔ dɛmɛbaga wɛrɛw fɛ yen nɔ kunnafoni kɛnɛ a kunba ye min ye ka se ka maaw kunnafoni ye kun minnu y'a kɛ ni hakilina in tara ni a bɛ bila hukumu kɔnɔ min ni maliyɛn bɛɛ ka hɛrɛ fana b'a la ni fɛɛrɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ an ka degun na. San 2020 an ni transition ka sigi an b'a fɔ mun ma appui budgétaire c'est-à-dire an terilaka minnu tun bɛ kɔfɛ u tun ye miliyari 400 ani miliyari 88 o de tun ye appui budgétaire ye mun donna Mali kɔnɔ mun tun kan ka don Mali kɔnɔ en 2020 c'est-à-dire a ye hɔn na a y'a yɛrɛ dɛmɛ aw b'a fɛ ka don mun na a k'a don la 2024 2023 2022 zéro appui budgétaire. An ye appui budgétaire mun sɔrɔ san 2024 san 2023 san 2022 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ miliyari 30 kan. Premier ministre ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a da sera fɛn caman ma gɛlɛya min yɛrɛ bɛ maliyɛnw kan bi ni o dɔ ye kurantigɛ banbali ye a ye caman fo la fɛɛrɛ minnu fana b'a la ka tigɛ a y'a da don o la a fɛɛrɛ ninnu dɔw ye ni a lawalera a bɛɛ bɛna kɛ sababu ye ka caman fara énergie ka budget kan min b'a to kurantigɛ in fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Conseil des ministres cɛ tɛmɛlen compagnie opérateur téléphonique minnu b'an fɛ yen ka tɛ ka dɔ fara olu ka taxi kan a fɔ depuis 2012 ni taxi donna sen na fɛn ma fara u ka taxi kan n'a jateminɛ fana an ka sous région kɔnɔna la Mali de ka taxi ka dɔgɔn ni bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲɛ ko an bɛ yɛrɛma hɔrɔn min na la ka kan an y'a fɔ cogo min na an ka compter an yɛrɛ kan donc dɔ farala o taxi kan n'Ala sɔnna ma o musaka de b'a to san kɔnɔ jamana bɛ se ka miliyari 12 sɔrɔ. Premier ministre ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri la ani u ka muɲu na ko sabula waati gɛlɛya in k'a b'a la ka digi bɛɛ de la nin waati la a ye bɛɛ lajɛlen fo ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko don nataw la mesure kuraw fana bɛna ta k'a ɲɛsin jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ caman bɛ se ka bɔ o la cogo min na. An bɛ cɛmancɛ fanga min na laɲini kelen min b'an na o ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sigi an yɛrɛ ma jamanadenw ka hɛrɛ ani cɛ taɲɛ a tɛ taa o souveraineté in kɔ c'est-à-dire que an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin an yɛrɛ ma
depuis Mali yɛrɛ ye o miirina in ta aw yɛrɛ jateminɛ a ma bɛn cɛ jamana caman ma donc gɛrɛntɛ bɛ se ka bɔ fan o fan ko ɲɛsin an ka jamana ma o fɛɛrɛw bɛɛ tigɛlen bɛ fan bɛɛ mais ka kan fana an k'a fɔ tant que jamanadenw b'u ka hɛrɛ dɔn tant que an bɛ kuma la jamanadenw fɛ mais a ka kan laɲini fɛn fɛn cɛ sabatilen don n'Ala sɔnna an bɛ se ka nɔ bɔ o bɛɛ la taxe dɔwɛrɛ bɛ yen k'o fara produit dɔw bɛ yen mais malo tɛ sukaro tɛ produit dɔw bɛ yen mais an yɛrɛ minnu jateminɛ o ye dulɔ minnu bɛ dilan an fɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛnɛma donc taxe farala o fana kan donc san kɔnɔ o bɛ mun lase an ka jamana ma a bɛ taa miliyari 62 la. An bolo donna k'a fɔ kunnafoni kɛnɛ in kan minisiri 3 de tun bɛ yen ka fara premier minisiri kan hakilinaw falenna donna nataw la fɛɛrɛ kura minnu kan ka ta min b'a to ka caman bɔ jamanadenw ka degun na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru bolofara ka bɔ Sirakɔrɔ olu nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ka dugawu ɲini a fɛ ani ka labana ka dugawu kɛ a ye ka layidu kumaw kurakuraya an fa ɲɛ kɔrɔ kanu kuma nasiraw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko sani baaraw bɛ taa kuncɛ nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ Zamzami b'u bolo min ni a ye a da kɔnɔ bilasiralikan sanumaw ka fara dugawu kan ka ɲɛsin a kanubaga ninnu ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an b'a jira aw la k'a fɔ ko kalanden minnu ni olu ye master sɔrɔ audit ani contrôle de gestion o nasira fɛ sanfɛ kalanso la ni o ye FCG an b'a jira aw la k'a fɔ ko o sɛrɛkulu 12 tɔgɔla kɛnɛ sigira ka bɛn février kalo tile 8 de ma kalanso kofɔlen in na Badalabugu kulu sanfɛ Alamidu Badene a bɛna ɲɛfɔli k'a ye. Expert comptable ya baara a degun ani hakilina kura minnu kan ka taa o dakun de sugandila ka kɛɲɛ ni baara in ye. Kɛnɛ in yɛrɛ sigikun a bɛ sanfɛ kalanden dɔw ka kalankuncɛ ko fɔ a bɛ fɔ mun ma ko master en audit et contrôle de gestion a bɔ ko 12 sanfɛ kalanso la a bɛ fɔ mun ma ko FSEC n'a serekulu tɔgɔda la Alama hinana Abdoulaye Singare la sanfɛ kalanden ma 60 hakɛ olu de y'o ka seereya sɛbɛn sɔrɔ a bɛ fɔ mun ma ko attestation d'admissibilité ni kɛnɛ kan nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na fo ka taa bila wale ɲuman dɔ na kalan kɛ ko ɲuman siratigɛ la ni san 2 kɔnɔna na. Kalan in kɔnɔna na u ye programme minnu di an ma a programme bɛɛ lajɛlen a kelen kelenna a ye an nimisi wasa kosɛbɛ an ka professeurs a fanba bɛɛ kun ye expert comptable ye donc expert comptable déjà expert comptable kelen bɛ se ka métier mun exercer a bɛ san métier bɔ donc o kɔrɔ ye jumɛn ye an mago bɛ pratique fɛn o fɛn na u y'o bɛɛ yira an na u y'o bɛɛ di an ma walasa an fana n'an bɔra ekɔliso in kɔnɔna na an bɛ se ka taa a nafa n'a ye cogoya min na an ka vie professionnelle kɔnɔna na an bɛ se ka jamana nafa n'a ye cogo min na an bɛ se ka an mansaw nafa n'a ye cogo min ani ka an yɛrɛ nafa ni a ye. Maaba caman yera ni kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnya ma serekulu in tɔgɔda la maa mun na o ka denbaya ani Mali ministre kɔrɔ mun bɛɛ la n'a ka ca kun bɛ ɲɛsin dugujukɔrɔ nafolo courant ani jiko ma Lamine Seydou Traoré. Saya a bi bu dun a bi kolo dun a tɛ se ka tɔgɔ dun n'i y'a ye denmisɛn minnu bɔra bi u ko u ka jɛkulu k'u b'a tɔgɔ da Alaye Singare gansan tɛ maa min don a dɔnnen de bi kosɛbɛ jamana in kɔnɔ nka a y'a jɔyɔrɔ fi jamana in jɔli la o de y'a to n'a ko a bɛ min kan na n b'a fɔ de n ko an ta ye nisɔndiya ye ani k'u waleɲuman dɔn. N b'an profiter nin wagati in fɛ ka message ni dɔɔni fɔ denmisɛnnin ninnu ye u caman u bɛna don vie professionnelle kɔnɔ u bɛna taa baara de daminɛ minnu bɛ baara la fɛnɛ olu bɛ k'a ɲini k'a yɛlɛ gradi la donc an bɛ mun f'u ye u k'u cɛsiri pour que u ka se ka sini ɲɛsigi u k'u cɛsiri pour que u ka kɛ jamana in ma jigi ye sini u k'u cɛsiri pour que u ka k'u ka famille ma jigiya ye an ye mun f'u ye k'a fɔ ko u k'u cɛsiri ko 2 la n'o ye baara ani tilennenya ka baara kɛ ka tilen o de bɛ mɔgɔ nafa n'i ye baara daminɛ n'i ye baara kɛ n'i y'i tilen i bɛ taga ɲɛ i b'i ka somɔgɔw kunna wolo ka i ka entreprise i layiriwa ka jamana yɛrɛ fɛnɛ layiriwa o kumakan in de tun b'an fɛ bi ka a fɔ u ye k'a fɔ ko u kana siran
ka ko dɔw daminɛ parce que n'i ye diplôme sɔrɔ diplôme ye fɛn ye dɔrɔn a bi i dɛmɛ dɔrɔn ka taga baara ɲini ou bien ka entreprise dɔ dayɛlɛ i yɛrɛ mais a t'a to k'a fɔ k'i bɛ réussi i jogo ani i bɛ baara kɛ cogoya min na mɔgɔw bɛ danaya min di kan o bɛ dépend i yɛrɛ jogo la donc u ka jogo ɲuman ta ka an bɛɛ lajɛlen kunna wolo. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kuncɛla ni forobajaw tali ye. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye fanga ɲini jɛkulu Nouvel Espoir pour le Mali NEMA a secrétariat permanent ka lajɛrɛba tako 18 kɛnɛ sigira sen kan a Jabala la Korofina commune 1 na Bamakɔ min an b'a jira aw la k'a fɔ ko a kɛnɛ in seriyara kɛrɛnkɛrɛnnenya na NEMA yɛrɛ ma ɲɛma fɛ ni o ye Sanba Kulubali Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Aminata Tarawele Dramane Mali an ka janga sɔrɔlenw seriya. I n'a fɔ kɔrɔlen ko Parti Nouvel Espoir pour le Mali bakurubala NEMA olu ka secrétariat permanent bɛ sigi dɔ boloda walasa togoya min na u bɛ se ka masala wa réunion tɛmɛnen baarakɛtaw la baara ɲɛbilaw fo ka taa se parti politiques ka charte ko binakun kan n'o ye frontière fanga ɲɛmaw ka laɲini dɔw ye o n'a ɲɔgɔnna caman. An ka bureau national n'o ye parti NEMA ka bureau national ye a ka sigi 6nan n'o ye a ka bureau national ka sigi 6nan ye o ye caw dɔ de kalifa secrétariat permanent na o ca ninnu an kun bɛ ka baara k'olu lahalaya kan ca ninnu u bɛ yɔrɔ jumɛn mun de kan ka kɛ mun de tora an kan ka mun de kɛ hali bi an kan ka bilamagaba dɔ kɛ n'o ye rentrée politique ye a kan ka kɛ Bamako ani a masurunya bɛɛ lajɛlen na an ka parti tɔgɔ la n'an b'a fɔ o ma k'a fɔ arrondissement ani Kati ani Welesebugu an kan ka rentrée politique kɛ o yɔrɔ ninnu na. La charte des partis politiques gafe min bɛ yen nɔ n'a bɛ bɛrɛbɛrɛtɔn yɛrɛ kofɔ an ye baara belebeleba dɔ kɛ o gafe kan majɛ minnu b'a kɔnɔ hakilina minnu bɛ parti NEMA la an y'o hakilina don o gafe in kɔnɔ gafe in kan ka se yɔrɔ min na a bɛ taa o yɔrɔ la an ka président fana kan ka munumunu kɛ n'o ye la visite du président du parti Nouvel Espoir pour le Mali son excellence Sanba Kulubali ale kan ka a sen jɔ an ka section bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la an bɛ ka labɛn kɛ ka to o sira fɛ kalo barikama dɔ bɛ ka kun bɔ n'o ye sunkalo ye ni ala y'an si jɔ ko o kɔnɔ sunkalo kɔnɔna na an kan ka sunatigɛ dɔ labɛn parti NEMA tɔgɔ la an ye hakilinaw falen o fana kan kosɛbɛ. Parti Nouvel Espoir pour le Mali bakurubala NEMA ale secrétariat permanent maaw ka laseliw kɔnɔna na u y'u ka nisɔndiya jira ka sangani ni sigi bolodali ye min b'a to masalaw caman bɛna kɛ parti kungulennaw kan fo ka taa se a ka laɲinibaw ma n'o dɔ ye kulubasigi ye. Bureau national ka sigi mun kɛra janvier kɔnɔna la sisan recommandation minnu kɛra olu la k'an ma filɛ o kumaba minnu bɛ yen olu bɛ se ka baara cogo min na SPF fɛ. Bon, nimisiwasa sɔrɔla parce que parti politique baara ye wagati bɛɛ de ye et puis a man kan ka jɔ o de ye laɲini ye o de ye NEMA fana ka tagabolo ye ka yira k'a fɔ baara minnu bɛ sen na jamana kɔnɔna la ka daminɛ depuis transition fɛla la fo ka taa se bi jamana yɛrɛ bɛ bolo mun kan bi ka essayer ka o ko kɔrɔ don ka faamuyabaw di jamana bɛ se ka avancer cogo min na o miiraw de bɛ parti NEMA fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na o la an tɛ salaya o la o tɛ se ka dabila an bolo cogo si la o nisɔndiya de bɛ n fɛ vraiment ka lase bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka dugawu kɛ jamana ye a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ n'a bɛ digi minnu kɔnɔ olu ka se ka wuli pour que laɲini ye mun ye an ka démocratie ka se ka sinsin i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo min na. Duwawudenw ka ɲɛsin jamana ma o de kɛra ka ni sigi in kuncɛ. An b'an kunda Segu mara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ɲɔgɔn kunbɛba min ni o bɛ kɛ ni o ye Segu mara foire ye a tako 21 na kɛnɛ sigira sen kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 4 ni ka taa bila a tile 9 na Segu mara kɔnɔ ni a ye fara ɲɔgɔn kan ale ka ni maaba caman ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan Sherifula Ciraden kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Amadu Kamara ni Fuseni Keyita an ka jan an ka seereya. Fondation Festival sur le Niger walma Seku Art kamini a sigi kuma kelen sen kan kana bila fɔ an bɛ don minɛ ko bi n'a ka laɲini ti dɔwɛrɛ Seku yiriwali sɔrɔ ko bunakun kan a bɛ labɛn Festival sur le Niger ɲɛkɔrɔ kamini san 2005 wagatiw yaasa ka se ka Seku ni dɔnko baarakɛbagaw bolola baarakɛlaw ani sɛnɛkɛlaw u n'u dɛmɛbaga jɛkulu ka se k'u lakodɔn a bɛ sigi sen kan o hukumu kɔnɔ ka bɛn ni Festival sur le Niger labɛnw ye.
C'est Ségou, Nana Kana, Ségou Festival sur le Niger là comme d'habitude, ça fait une dizaine d'années le festival y participé. Donc maintenant foire Kama, Ama Magogne Fendo Soroko et puis il y a beaucoup d'ambiance, des artistes renommés. Donc le festival te Akagele Angase Kolu Soro, Kolu Ladje, comme Salfou Keita, Ségouba Bamino et d'autres, des artistes internationaux aussi. Dans Faramimbala, ne Jatemneli Minge, Ninan Jama Chera Kosebe, festivalier Chera Ninan Kosebe. Et il y a aussi beaucoup de variétés. Il y a un show qui est flyé. Il y a dans la show d'Obeke, CMDT ce qui n'était pas habituel. Donc d'habitude, show d'un seul côté, mais il y a avec un côté flala. En tout cas, il y a beaucoup de mouvements. Voilà. Il faut encourager le barra là, pour Alibi. Franchement, Agnena et avec avancer. Festival kani foire bain abi ke sabuye ka se ka soroni yiriwa se ko ni dongo tikila mago ani bolola barakelaw ka se kuka nyeta nu ka bonogola sabati se ku marakono ka beni festival sur le Niger la beunye o membe nyeshi anga yirideun anga se ko ni dongo tikila mago u ka barakelun o lul tono bolima haka ja foka se sigidala mago o luka ni misi wasama amesegu ya comme nya fo chogamina amesegu parce que festival mindo Dien bɛ de welelen don ka bɔ pays AES la ka taa bila fo pays minnu b'an kɛrɛfɛ u bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan donc wajibi don n'u bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan Mali fana bɛ kan k'a ka sɛnko n'a ka dɔnko yira min ye culture ye min ye an ka dɔnw ale ni an ka fɔngɔ b'an bolo min ye an ka laadalako ye k'o bɛɛ lajɛlen yira o kɔnɔna na marché dɔ fana créera la k'a yira k'a fɔ maliyɛnw bɛ baara min kɛ yan bɛɛ kana na ka n'o yira donc o kɔnɔna na an fana ko an tɛ se ka to kɔfɛ wajibi de don an bɛna ka na an ka marché an bɛna yira an bɛ baara min kɛ Mali kɔnɔna na an bɛ fɛn min kɛ k'a di mɔgɔw ma o de kosɔn an fana bɛ kɛnɛ kan ka na an ka seko n'an ka dɔnko yira baara kɔnɔna na min ye farni baara ye n'Ala sɔnna ministre ye laɲini min kɛ gouvernement ye laɲini min kɛ président ye laɲini min kɛ min ye farni ko ye farni kana manquer jamana kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen rassurer k'a fɔ sunkalo natɔla la farni tɛ dɛsɛ an b'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ don kɛnɛ min senfɛ sanni feere hakilina falenfalenw nafasɔrɔ siraw tɔnɔbɔli an ka sigidala fɛnw n'o y'an ka yiridenw ye olu bayɛlɛmali olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw o bɛɛ lajɛlen b'i fɛnsɛ nin dɔgɔfiyɛba in hukumu kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko artisan bayirika caman ka bɔ Segu Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin dɔgɔfiyɛ kɛnɛ kan ka se k'u ka dɔnniyataw falenfalen ni ɲɔgɔn cɛ. Alibisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ n'an bɔra Mali jamana kɔnɔ an b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan ka sanga ni a ka Côte d'Ivoire jamana taama hukumu kɔnɔna ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Ibrahim Aidara Iba a ye waajulu kɛnɛba ɲɛnamaya Ojene min ni o seriyara ansaru n'u kanubagaw fɛ ka bɔ Ojene Serifula Jabaranso ciladen lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Damele Aminata Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ ka saga n'a ka taama bolo dali Côte d'Ivoire jamana kan an fa an'an karamɔgɔ Asid Ousmane Sherif Madan Aidara denkɛ n'o ye Seydi Sherif Iba Aidara ye a n'a ka délégation y'u kunda de dugu ni ka taa waajulu kɛnɛ belebele la ɲɛnama ye ni sababu ɲuman bɔra Madame Naseneba Touré la n'ale ye Ojene maire ye bonya ni karama nisɔndiya ni munyamunya de kɛra ka Seydi Sherif Iba Aidara n'a ka délégation maaw kunbɛn de dugukaw fɛ nisɔndiya min banna a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ sabu an karamɔgɔ n'o ye Asid Sherif Ousmane Madan Aidara ye tumana min na hali ni an b'ale ye n'an ye a bɔnna dɔ ye n'o y'a joliw ye a nisɔn bɛ diya bɛɛ komi an karamɔgɔ yɛrɛ le b'an fɛ yan ni Ala sɔnna inshallah n'an y'a den dɔ ye dɔrɔn a kɛra komi an karamɔgɔ yɛrɛ le b'an bolo nisɔndiya le b'an na alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a tanu k'a barika la ko n'i y'a mɛn k'i jɔn kunna de i y'a fɔ k'i sababu ɲuman an karamɔgɔ n'o ye DGP ye a tun bɛ tournée la fédération de la Bagui la ani Dalowa maraw la tumana min na n'an ye sama sɔrɔ k'a fɔ ko an ba n'o ye Aja Naseneba Touré ye k'aw k'an karamɔgɔ ka na su kelen wajuli kɛ yan a ma bala an na sabu fɛn min ka di mɔgɔ ye o tɛ bala i la vraiment a fɔra an ɲɛna yɔrɔ min na a kɛra komi an pɛrɛnninkɔrɔ tun don k'a makɔnɔ sabu an sago lo bon vraiment an bɛ an karamɔgɔ fo ani a ka délégation bɛɛ an b'u bɛɛ fo Ojene ni dedugu fo ka taa se u laminiw ma o amsar maaw nisɔndiyalen no kuma ta ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsi u ka maire ma Naseneba Touré n'ale kɛra ni hakilina ɲuman taba ye ani Seydi Sherif Iba Aidara ma a n'a ka délégation u ka nali la olu sigiyɔrɔ la
ka duwawu ko ye ni ka tila ka duwawu ta fɛ. Vraiment an hakili ma k'a la ko Iba bɛna an fɛ yan tile 2 na mais ni Ala y'a latigɛ an bɛ Ala fo k'a lawaleɲuman dɔn. Vraiment Iba nana fɛ a diyala ya a bɛɛ la ma vraiment an nisɔndiya le a fɔ ko Sherifu bɛna an fɛ yan vraiment an ye a kɛ cogo bɛɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an y'o labɛn kɛ vraiment a fana sabati la inchallah dugawu kɛ karamɔgɔ ye dɔrɔn a n'a ka denbaya parce que a ye jɔyɔrɔ min fa dugukolo ka bi vraiment an tɛ se ka foli foyi k'a la ko min b'a sara bɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sara ni hɛrɛ ye a kɛlɛ an ma sababu ɲuman ye Ala kana an k'a ma sababu jugu ye vraiment an ye bonya sɔrɔ a ka karamɔgɔya la an b'a ɲini Ala fɛ a kana dɔgɔyalima sɔrɔ an ka chose tɔndenya la fiyewu. Seyd Cherif Iba Aidara ni bɛɛ b'a dɔn DGP la a ye foli kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma u bisimilatogo ɲuman na an'u ka Sherifi kanu na min bɛ bɛn ni kelenya kofɔ silamɛya jɔsen layidu 6 tali maa caman fɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na les 6 serments d'allégeance à l'islam o de kɛra ka ni kɛnɛ in kuncɛ. hali bi an ka to wajulu kɛnɛ sanuma in kan an karamɔgɔ Seyd Cherif Iba Aidara ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ o jɛnɛ an ka jan ka ɲamadali kɛ o fɛ. Kanmɔgɔ ka wele jaabi ne Jamiyatul Ansar Dini i n'a fɔ an ye dugu tɔw kɛ cogo min na o y'an wele kalanko tɛ wayuluko tɛ o b'i fɛ ka ɲɛnafin min kɛ ni karamɔgɔ ye o de y'an wele kun ye alhamdulillah an taara an bɛ Ala fo ka da ka objectif caman kɛra o la mɔgɔ caman sɔrɔla minnu ye bayɛlɛdi 6 ta cɛw la ka fara musow kan dɔ farala nisɔndiya kan dɔ farala an yɛrɛ ka nisɔndiya kan kumana min na n'an ye kanubagaw ye u ɲagarilen don vraiment n bɛ Ala fo nisɔndiyalen don ka bɔ Daluwa kana se Wojɛnɛ yan dɔ fana farala o fana nisɔndiya kan min ka bɔ kɔrɔlen parce que ni ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye histoire kɔnɔ n ka don Wojɛnɛ yan alhamdulillah n donna yan n y'a sɔrɔ Wojɛnɛkaw pɛrɛnnen don u nisɔndiyalen don su in na baya min kɛra Wojɛnɛ a kɛra ne yɛrɛ kɔnɔ ko Wojɛnɛ bɛɛ bati tellement que Wojɛnɛkaw décidelen don cogo min na sɔni wajulu yɛrɛ ka bila wala k'a tigɛ ten an ka baya ta dɔ b'a yɛrɛ baya olu kun pɛrɛnnen yɛrɛ don ko k'ale ne biye ta donc vraiment n bɛ bɛɛ fo foyi t'anw nisɔndiya fo kumana min na n'an ye jɔn ye u k'a ka kana ka don Ala ka diinɛ na vraiment nisɔndiyalen don u ka kanuko ɲuman na nisɔndiyalen don u ka mafaliko ɲuman na. N bɛ madame la ministre fo o min kɛra sababu ye ka se ni an ye Wojɛnɛ kɔnɔna na yan n'o ye n yɛrɛ ba ye Nasanaba Ture n b'a dɔn mɔgɔ min don a ye n kanu kosɛbɛ mais a ma kɛ foyi kama ni Ala tɛ donc a k'a fɔ bi k'an kana wajulu kɛ Wojɛnɛ yan n y'a fɔ n ka kuma na surɔ n ko Wojɛnɛ dɔnnibaga dugu minnu bɛ Côte d'Ivoire Wojɛnɛ b'a la mais n b'a k'a fɔ ko i b'a na o ye denni masaya min bɛ ne n'a cɛ o kanu o y'o de et puis ni min b'o kɔfɛ o y'a yɛrɛ ka jamana kanu ye parce que a kun bɛ se k'a fɔ n ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ Wojɛnɛ ye mais kumana min na a y'a bɛ ka tourner ka fan bɛɛ fɛ a ye n ɲininka ko Wojɛnɛ t'a la n ko n'o Wojɛnɛ t'a la ayi a ko n'o i bɛ Wojɛnɛ k'a la parce que a ɲɛ b'a la hɛrɛ min bɛ tourner in kɔnɔ denmisɛnninw bɛ ka layidu ta an tɛ sonyɛni kɛ an tɛ namara kɛ an tɛ bin mɔgɔ ka fɛnw kan bon ale ɲɛ b'a la avantage b'ale ka dugu fana kan ni ale ka dugu fana denmisɛnw kolonna ten o hɛrɛ o bɛ segin ale de ma o bɛ segin dugudenw de ma o ŋaniya ɲumanya kama ani silamɛya kanu kama a ko ko an ka na Wojɛnɛ ka na wajulu kɛnɛ sigi et fana n'a yɛrɛ ŋaniya fana ye Ala yɛrɛ ŋaniya jɔ a ye parce que baya min kɛra Wojɛnɛ n m'a fɔ a ma kɛ yɔrɔ la mais baya kɛra Wojɛnɛ fana bon o kɛra n'an ba ŋaniya de donc n b'a yɛrɛ fo a dama tɛ a bɛ baara la mɔgɔ dɔw de fɛ yen n'o ye président de la république son excellence Alassane Dramane Ouattara nin kɛnɛ kan an b'a fo k'a waleɲuman dɔn jamana kanu min b'a la an bɛ Ala deli halisa a ka fanga Ala k'a ɲɛ a bolo n ti tila kuma na fo n ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛ Ala k'a d'an ma. Amina yarabi Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ san'an ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye ni ma ban nali ma i seko tɛ seginni na o de kadara kɔnɔ fɛn min ye jeli Alimami Kone a sumana an fana karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara n'a ka denbaya olu kanuba ba tun don Zamzamiyu ni a ka denbaya u bɔkolo fayanfan ani bayanfan a tun b'olu dɔn kosɛbɛ fɛn min ye jeli Alimami Kone a kumada sumana
a fatura ka sababu kɛ sirabakan kasara ye min ni a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari février kalo tile 9 ma dɛnɛnkura ni o ye a bange dugu ye kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ Siriyara Sirifila denbaya fɛ ka bilasirali labanw kɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo ni Ibrahim Kulubali an ka janga Siriya ko kadi ala ye cogo min na naam ala b'a kɛ ten naam k'a fɔ kira mɔden ko ani su ko ani ɲɛ cɛw cɛla tuguni a y'a laminɛ basande Sherif Sumani Madani Haidara ala kira mɔden naam ni n'ale bɛnna tile kelen na naam i ka lahara kungo a bɛ gɛlɛya naam a ti nɔgɔya dɛ a bɛ gɛlɛya de naam munna naam i tɛ se ka t'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ ne m'a mɛn a ma fɔ n ye sabula busuru wali ye a bɛɛ fɔ Sheikh Sherif Sumani Madani Haidara ni ɲamakala kuma ninnu tɛmɛ bilen maa fɛ dugukolo in kan yan ka bɔ Jeli Alimami Kone yɔrɔ Jeli Alimami Kone daba maka wele sera a mɔ ka sangani siraba ka kasara dɔ ye min kɛra Bamakɔ ani Segu cɛ ka sangani a ka sanga boda baaraw sigilen ye dɛnɛnkurakaw fɛ a balimaw jɛɲɔgɔnw teriw baarakɛɲɔgɔnw o bɔra diɲɛ fan caman fɛ walasa ka na Jeli Alimami Kone sɛnsɛn ka taa bila a dayɔrɔ laban na wa Alimami tugura Sherifu ka cogo min na a ye anw de lawasa ka se bi ma Arna a ye min kɛ a kɛra ala ɲɛna accident ye Arna de ye anw de wele k'a fɔ an ye o y'a sɔrɔ ni Sherifu Alimami farala ɲɔgɔn na o farala ɲɔgɔn na ala de y'a miiri dɔrɔn a ko Alimami bɔra ne fɛ yen ya 2 heures e sɔn k'a wele n'o y'a sɔrɔ a sera a y'a wele a taara sɔrɔ accident kɛra pompier de ye téléphone ta a ko olu ko ma k'i fili a ko ma fili ko n tɛ se ka fili Alimami ka numéro la a labanna ka wele ko c'est vrai ko Alimami accident kɛ Arna de ba ye wele Alimami de dama ba ye ka ba ye ne wele nka kuma la surun na anw taara sɔrɔ Arna ansaru minnu bɛ fana u ye fɛn bɛɛ kɛ k'a ban pewu gendarmerie Alimami ka déplacement banabaatɔ minnu bɛ yen k'a bɛɛ kɛ k'a ban k'u don ambulance kɔnɔ ka na bila Bamakɔ ala ka hinɛ Alimami na ala ka dayɔrɔ nɛma minnu nana an bɛ dugawu k'u ye yarabi u nana bonya min ni karama ni dɔnni min kɔnɔ ani kafoɲɔgɔnya min na ala ka bɛɛ ɲuman na ka bɛɛ ɲuman sagi dusu kamakama ani dusu kasi kɛnɛ don kinikini ɲɛjiw olu cayara siralikanw ma kɔtigɛ ka ɲɛsin Jeli Alimami Kone ka ɲumanyaw ni a ka fɔnisiriya ma Alimami fa n'o ye Jeli Bakari ye o fana ka cɛkɔrɔba ye ne fa de ye n'o ye Jelifutigi bon Jelifutigi a denw bɛ yen ka fara ne yɛrɛ kan kɔrɔw tɔgɔ la Jeli Bagi n'a kɔrɔ bɛɛ bon olu ye ne sugandi ba ni ci fɔlen an ye u ye n da jama ka ko n ka na ko an ka jɛ ka suturali kɛ ɲɔgɔn fɛ Alimami silamɛ don Alimami aladɔnna don Alimami a sabalilen don a bɔra anw minnu na a y'an dɔn fo ka taa se saya ma an bɛɛ gɛrɛjigɛ taara bɛɛ Sirifu fana ma olu ka ɲamakala kɛra ne ni ale ye vraiment an jɛra ka taa se saya ma ala ko kɔ foyi ma don ani ɲɔgɔn cɛ ni ɲamakala funankɛni min taara i da k'a to a ka denmisɛnniya diya la Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ni a ka denbaya kanu ma deli ka dogo a fɛ don kelen o layidu o timɛna a fɛ fa ka se a ka ɲɛnɛkili laban ma ka sanga ni a ka janaja baaraw ye Zemzem y'u ka denbaya o yera kɛnɛ ka caya walasa ka na Jeli Alimami Kone sɛnsɛn ka taa bila a dayɔrɔ laban na ne ye remarque min kɛ Jeli Alimami na o ye a y'a yɛrɛ dɔn parce que an ye Alimami fa ko mɛn Alimami fa kun ye ŋara ye jamana in kɔnɔ yan jeliya tɛmɛ sira kan a kun b'a dɔn fo ka fɔ k'a to ten Alimami yɛrɛ fɛnɛ wulila Alimami y'a sen da a fa senda yɔrɔ la ni kuma in ja n bɛ tila k'a fɔ Alimami tɛmɛna a fa la mɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ k'a fa ye a ka baara sira kan mais i b'a sɔrɔ o tɛ jogo ɲuman ni danbe sɔrɔ ka caya o tɛ ala ɲɛsiranya sɔrɔ o tɛ sirifikanu sɔrɔ jogo ɲuman ni danbe ala ɲɛsiranya sirifikanu a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jeli Alimami Kone na jama bi yan a bɛɛ nana ne de fɛ yen mais n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ Haruna fɔ
be karamo Haidara fo Haruna na tamanyo vraiment mo bela jelefo binyando nyangoma Haruna tara ne ka sokata foli bilana abonyana ma jaraje donc on be foli ja bela jelemo mo sera ki seja ala ka besra bamba to ala ka hinana ala ka yafamo ala ka darosuma ka saka mo lafiya ala ko ka kira horoma koso akramo Haidara bonya koso sala rasuli dusu kashi ane kamana ga kumbe ye maw nyekunka dajiu be maw ngono koro mamunu ni almami kone jena o chama limani yale o be ka duwo ke ka nyeshi amo jango bada dali bese no ya ayi nya soro almami abi ajatigi kefe no e Shere Usman Madan Haidara na dewnye amu falen do warela umma jamnin kono ama kenin nataye jiya soro foila nye fendo kolosha almami na o ye chafarinyai atunti siran ka foki be micro dama 26 mars jama chela walma ziyara jama chela iti siran yoro ye almami na iti yira yoro ye ala annenti ferekeni kumai o ba jira ka fo abora mununa ala sona akera oluye aflana nya ye almami ye foni sireye shirifu ga du kono kuma o kuma ni kuma kala o kuma na nu yu bolo do ko nyenin de kuma kala o ma nyenin de nyama kala o ma nya koloshi almami ne ba fa nyama kala nyoko ma ko ni autai ko ne du indenye ne barka nyina ye ni du inkono serial kan mako tige kanyeshi jeli almami kone aka foni siria ane aka shirifu kanuna bara nunu bela jene senfe olu bela jene kofe de shukanselu wati sira bunya ane karamatara kadi akaramoko ateri ane agundofonyo asedi Sheriff Haruna Rashid Haidara demo wala sa aka shukanseli ke Allahu akbar Alimami kone jeli alimami afure labana ka asenze katane aye dene ngura o sele dola o min kera adaro labanye afatora ka shito samwa ani woro de la jeli alimami kone aye ajene yorofi nyama kala ya barawla ba maliba konana kasangani nyinini ani tarku chama nyefole ye mauye jeli alimami kone atara ka musokele balemau jenyo terisrau dakurunye kele ka kanyo bela jeneto kini ani dusu kashila jeli almami kone ida eki sumaya jeli almami kone alaka hine ene alislame fure bela jenena amina ya rabi alaka odo mene antunya fo kuna fone kono ka fo ku femi shirfula dimbaye asebe korobora kana blasra laba nunu ke ankara mo Seydi Sheriff Haruna Rashid Haidara ay sheria kam munu soroka ke anga jango nyamada alhamdulillah ni kenan ga ame ala defo ne ala e mun ke o de kan be ambe duskun kam nendo ka ke ambal make ani anjo nyon ke ala ka dine sraka almami kone ale ka suma yelema be ami o keneka ay ataka da mama bi saya be adama den dekun nga almami ka saya amanga ma dekun muna parce que saya ma jugan be bisa ala kale kano kulu man alaiha fani ko ale ala fon fe da abebi ban fona kara ala nyeda jati wala ambebi do man kono de la sayati ko jugoye nga nyemu ke ka soroka sa ani isaraka muntu ko ikabara o de ka gele almami satugo nyana almami mbora wajulu kenede ka kasra de ta ala sona atora o sira ineka o kaboye ala jogo bado kalfa almami ma jogo munu kabo nyode fo fon seredo duga dendo ay balma tugo ka sinjiya tugo ka ke bela jelenfe ami almami sheria ani ala che jogo nyuma mumbe almami na ama sheria ani ala che o kaboye aka shirifi kanu akara karamugo fe ka kila ka karamugo dem bela jelen kanu ka kila ka sa on bolo aka bo awon yedoro almami nga kuma laba o kera neni mbalmaw de la kerengereliama ne de la wajulu kenaka ka soro o kuma ine asaya che flama doni nyokonche wala almami laydu munta almami sara khalaydu ka ala de fo qur'ane kono ko mu'minu be munu e laydu ta ko umuga laydu dafa umuga laydu chen we laydu dafa we saya soro ko to ka laydu ka ko wa mu'minu fana be munu bi o laydu intime uti laydu chen fio ama jige aka almami sheria ala nyakoro ala awni almami jena ama foye ni china ni jogo nyuma yate
anw ma sira foyi ye alimami bolo ni ala ko sira tɛ ni diinɛ sira tɛ anw b'o seereya ala ɲɛna anw bɛ o seereya alimami jogo la anw b'o seereya wala ka ɲini ala de fɛ ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'a ma lafiya ye ala kana du barika t'a fɛ ala k'o kɛ muhamadu bonya kama sɔlila muhamadu wasalim ala ko do bɛɛ lajɛlen minɛ an caman de bɛ nin kamalen ka shirifi kanu seereya yarabi a ye zamzamiyu ni a bɔnnaw kanu min kɛ ala k'o kɛ bɔda ye a ye badabada dali ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛfuru bɛɛ lajɛlen k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw na ala m'an ka jɔnya jɔ an na